nɛgɛ ɲɛ 17 tala gosika ye ni Bamakɔ ana lamɛnina a ɲɛ 12 be Washington DC yan nɔ a y'aw bisimila VOA Bambara ka kunnafoni turukalaw kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC Kajatu Tarawele an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan blocus na o ye a yirala k'a fɔ ko Baɲangara fanfɛ bolo fɛ kabini ye pɔn tigɛ mɔgɔw la mobilibaw ni fɛnw na ayiwa ko a kunya kelen bɛ gɛlɛya belebeleba ye yaasa ka se ka a kuma ɲɛfɔ aw ɲɛna an ka lasilikɛla min bɛ Baɲangara mara la Tijani Wederagu ale b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna ɲininkali tɛŋunin kɛ a la sisan a kunyaw kan a bɛna walawalali kɛ an ye a la ka kɛɲɛ ni fɛn min ye MINUSMA ka milancɛw ye ka bɔ Mali la Mali kɔkanko minisiri Abdoulaye Diop ale ye a sɛbɛntiya MINUSMA mɔgɔw ka milancɛ kuncɛli baara banni kan ka bɛn Desamuru kalo tile 31 ma a y'a sɛbɛntiya ayiwa hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ani duniya keleya tɔnba ka délégation ba dɔ ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Bamakɔ an bɛna o fɛnɛ laseliw lase aw ma Sikasokaw fɛ yen nɔ ayiwa a yirala k'a fɔ ko gɛlɛyaba donnen don fɛn min ye aliment bétail ye u taabolow la an ka laselikɛla min bɛ ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra kan an bɛna olu fɛnɛ laseliw kɛ aw ye awa an bɛna kuma fɛnɛ laban fɛ fɛn min ye sungurudenninw ka tobilikɛ ko no o kunyaw ye an bɛ don min na i ko bi no u bannen don tobili ma ne a yiralen don fɛnɛ k'a fɔ ko tobili fɛnɛ a kan ka fara mɔgɔ ka musoya minanw de kan ayiwa ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan ka bɔ duniya fantan 4 bɛɛ ani Mali jamana kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye tuguni k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la bi jumadonya in na Desamuru kalo tile 15 san 2021 na aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kuma kan na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ kabini dankarila impɔnba in na route nationale 15nan kan Baɲangara mara la dansago kɛbagaw fɛ marifatigiw fɛ ayiwa ko a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye Bankasi ani Koro kaw ma sabila mobili minnu bɛ tɛmɛ ni mɔgɔw magoɲɛfɛnw ye olu tɛ kan ka se ka tɛmɛ a kɛlen bɛ problème de yaasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ye wele bila an ka laselikɛla ma ka bɔ Baɲangara mara la Tijani Wederagu a b'an bolo nɛgɛ kan Tijani an ka foli b'i ye. Kajatu inula an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan Mali kura jamukan kɛnɛ ayiwa an y'a ye k'a fɔ ko sira tigɛra kabini o donna a yirala k'a fɔ ko dansagokɛla marifatigi dɔw kuladɔn minnu ma kuladɔn olu tun ye dankari babili in na babili in dun de bɛ tuguli kɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛla la aw ka sigida ninnu kɔnɔna la Baɲangara fanfɛ bolo fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro ani Bankasi awa a koɲa a bɛ cogoya di. I n'a fɔ y'a fɔ cogo min na kari tɛmɛnen sɔgɔma mɔgɔw kɔni wulila ka kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko pont min n'a bɛ Paru ni Sɔngɔnbiya ni o bɛ siraba min n'an b'a wele ko route nationale 15 sɔgɔma u kɔni y'a sɔrɔ a pont in cira wa bolimafɛn kɔni tɛ se ka boli a kan bilen o de kɛn bɛ degun ye nin waati in na kabini karidon ko n'i y'a jateminɛ waati bɛɛ lajɛlen nin de siraba kelen ye mun b'a to mɔgɔɲɛminɛw bɛ bɔ Mopti Bamako ka na tɛmɛ Baɲangara fɛ fo ka na Koro ni Bankasi nka nin waati in kɔni na kabini dimanche a tigɛlen don o ye a fan fɔlɔ ye fan filanan n'i y'a jateminɛ ka bɔ Koro fana ka taa Burkina fɛ sirabakan kelen in kan hali sisan a bɛ kalo 6 bɔɲɔgɔnko bɔ yen fana Mali ni Burkina dancɛw la siraba in tigɛra yen nɔ fana a bɛ kalo 6 bɔ donc n'i y'a jateminɛ nin waati in na maa minnu bɛ Bankasi ale ni Koro olu tɛ se ka taa Burkina fɛ a mɛnna ka fara u kan u tɛ se ka taa Baɲangara fɛ ni ka tɛmɛ ka taa Mopti ni Bamako nka fɛɛrɛ fitinin kelen min fana kun sɔrɔla ni o ye sira fitinin n'o ye duguma sira ye ni mɔgɔw tun b'o matarafa tile 2 in na ka tɛmɛ o fana n'a jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko kununko ye siraba bilen de ye dugumamugu pɛrɛnta kun bɛ yen nka a kɔni jatigɛ bonyana ka tɛmɛ a tiɲɛni nɔ kan baw Mali finitigilakaw olu kɔni kɛra sababu ye ka nin dugumamugu pɛrɛnta in ye k'a tiɲɛ sani mɔgɔw ka yɛlɛ a kan bon n'i y'a jateminɛ o bɛɛ lajɛlen na nin a kɛ bɛ ka taara wolo yala ɲininkali min bɛ n bolo ka k'i la nin waatinin kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu ye nin baara in lawaleya tan nin kojuguba in lawaleya tan a dɔnnen don mɔgɔ façon minnu don wa u dɔnna wa.
kayatu mina fi kabini tienu koni daminana dangaru daminana mali chamatia fana kerenkereni ala bayangara marabulo kondana ni tieni kera mo ti kunafonia soro ka foko nin kulunde ake walma nin kulunde ya waleya ni tienu koni kera akoni bige tienu maudu suma de kashi nga ka foko ninde yake ou bien nin kulunde yake uma delika revendiquer na fo amba fo nasaraka na chogomina aywa katemene nyingali halisati yani yala ni tabolo ni waleya mi na kelin flenita na kelin be geleya bayi e bise ka mun de fanya a geleya be chuko amina degré jumen na sisan banyangara yere soro na siraw kan geleya kon daminana de kabini o karidongo geleya kumben ka koro bawo folo ni kya jatimine mogonye minan chama kumbo Burkina de kana o stigera ba kalo worobo ni fana na tige sambu watimina kuran famana yelen famana ka mena kuro na be dogo kum flabo ka faro ka ambi watimina mogo ka taniga sigin bulma fam fitinu no e moto nuyi essence ambi yoro mina bi essence ni ba fe kuro walma bankas ni ma kemenani bo ita soro ali o kemenani yere bi ku itse soro abi soro marché noir la amba fo marché noir la ka faro kan dala dumuni tulu malo sukoro ni wati na ayeli sugu konna na abuka geleya kosobe baw bulma fent seka do bulma fent seka bo o gani geleya na akoni tora ka tani tuena akoni bi na ni geleya ye namba foko dala dumuni te soro mo koni bi na to diguna ka chaya tuni yala ye marabagaw aw ka sigida marabagaw be ka mun de fo ka kene akoyi u ye tabolo jumɛn de sigi sen kan yasa kan ni kunya in kunbɛ lafiya be se ka di population ma cogoya min na y'a fɔ cogo min na administration ɲɛmɔgɔw kɔni bayangara marabolo ɲɛmɔgɔw olu fana kɛmɛ ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan bawo n'i y'a jateminɛ mɔgɔw bɛ bɔ ni duguma sira mun ye n'an b'a fɔ o ma ko route touristique fɛɛrɛw sigira mali fintigilakaw sigilen bi yen nɔ ka se ka mɔgɔw dɛmɛ u bɛ se ka tɛmɛ cogo min na tani ka segin nasiraw fɛ ka fara o kan bayangara gouverneur Sidi Mohamed El Béchir ale fana kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka taa Bamako ka taa ministre de la sécurité yɛrɛ ka t'o ye k'a yira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ bayangara marabolo kɔnɔna na a y'o papier bɔ k'o sɛbɛnfura bɔ k'a yira ministre de la sécurité ma k'a fɔ ko nin gɛlɛyaw de bɛ bayangara mara kɔnɔ nin waati in na ka fara o kan bayangara marabolo ka denw minnu bɛ Bamako yen nɔ a kɔni ye wele bulu ma ka na u wele ka fara ɲɔgɔn kan ka lajɛrɛ dɔ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna na u bɛna fɛɛrɛ ɲini fɛɛrɛw min b'a to adamadenw bɛ se ka lafiya baw ka to adamadenw sɛgɛnnen don kosɛbɛ Bayangara marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la aywa an ka foli bɛ Tijani Wederago ye aw bɔra sisan ka an ka laselilikɛla n'a bɛ Bayangara ale de tun bɛ ka kuma fɛn min ye dankarili min kɛra babili na n'a bɛ tuguli kɛ ɲɔgɔn na Bayangara maraw ka se ka to sigidala mɔgɔw bɛ se k'u dala dumuni fɛnw n'u ka fɛnw bɛ se k'u masɔrɔ cogoya min na ayiwa u taabolow de tun an ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye fɛn min ye an bɛna kuma sisan MINUSMA ale ka minɛncɛw kan yirala k'a fɔ ko duniya keleya tɔnba dɔ ka délégation ba dɔ kun bɛ Bamako kunu u bisimilala Mali kɔkanko kotigi n'o ye Abdoulaye Diop ye fɛ awa ko ayi a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ka minɛnw cɛli a kun dɔgɔdalen don k'a bɛn waati min ma n'o ye décembre kalo tile 31 ye awa ko o tɛna bɔ a ma Mariam Kuyate n'ale VOA Bambara ka laselilikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ kuma a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. MINUSMA ka baaraw kuncɛli Mali jamana kɔnɔ ɲɔgɔn ye dɔ kɛla o koɲaw kan Mali kɔkanko minisiri ani diɲɛ tɔnba ka cidenw fɛ Abdoulaye Diop a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. A fɔra ko baarabila nin a kun kan ka kɛ sigiyɔrɔma 2 ye a fan fɔlɔ n'o ye phase fɔlɔ ye o kɛra o tɛmɛna sira fɛ gɛlɛyaba ma y'a la mais phase 2nan n'o daminɛna o bɛ senna i y'a dɔn kan minnu yɛrɛ kun kan ka di Mali gouvernement kan 13 de don mais temps sera ka di mais ko bolo dara cogo min a ko ma lawaleya o cogo la gɛlɛya caman donna na gɛlɛya bɛ bɔ fan caman a bɛ se ka bɔ lakanani sira fɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu minnu fana bɛ yen olu fana ye baara minnu boloda olu ma se ka kɛ donc gɛlɛya caman donna na donc an bɛ se k'a fɔ ni hakilisigi ye k'a fɔ bi décembre kalo tile 31 MINUSMA ka baara bɛ bila. Nin ɲɔgɔnya in sen fɛ Mali kɔkanko minisiri n'a jɛɲɔgɔn 2 tun bɛ kɛnɛ kan bolimafɛnko minisiri ani sigida minisiri MINUSMA ale ka baaraw kun cɛla pewu nga a ka baarakɛminɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ fɛlɛw bɛ ka ɲini o kɛcogow la min fɛnɛ bɛna kun cɛ waati ni kungurunin na min ye Mali dɛmɛbaga jɛkulu ye
UNICEF pamu o n'a ɲɔgɔnna caman ministre Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ k'olu ka baaraw bɛna to sen na Mali kɔnɔ. MINUSMA dagayɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ko baara caman bɛna sabati o yɔrɔ kofɔlen ninnu na. MINUSMA ye Nations Unies cakɛda dɔ de min bɛ occuper lakanani na. Mais sani MINUSMA ka na, mais jɛkulu dɔw tun bɛ yan nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko UNICEF, PAM ni jɛkulu caman bɛ yen nɔ olu tun bɛ yan. Olu ka baara fana bɛ continuer ni MINUSMA taara. U ka kan ninnu kɔnɔ fɛn caman tun bɛ yen nɔ. U ye produits ni fɛn caman nati a ye environnement dégradé. Fɛɛrɛ kan ka se ka tigɛ ka nafolo fana bila kɛrɛfɛ pour que o yɔrɔ minnu tiɲɛna olu bɛ dilan cogo min. An balimamuso min bɛ n kɛrɛfɛ n'ale ye ministre des transports fana ye olu fana y'a jira k'a fɔ aéroport ni fɛn ninnu na minɛnw caman tun bɛ yen nɔ a caman tiɲɛna. Sisan hali n'an bɛ fɛ ka aéroport dɔw utiliser a tɛ se ka utiliser parce que an mago bɛ sɛbɛn ni fɛn dɔw la olu t'an bolo tugun. Donc an kan ka sigi k'a fɔ k'a lajɛ olu ko ninnu bɛ se ka ladilan cogo min. Ntɛnɛ tɛmɛlen décembre kalo tile 11 MINUSMA y'a ka baara kuncɛ ka bɔ Mali kɔnɔ n'o yɛrɛ laseli kɛla diɲɛma ye u jabala la Bamako. Ni décembre kalo tile 31 o bɛna kɛ MINUSMA ka ko bannen pewu Mali kɔnɔ ministre Abdoulaye Diop ale ka fɔ la. Mariam Kuyate ka laseli do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Sikaso mara la ayiwa yirala k'a fɔ ko fɛn min ye aliment bétail dilanyɔrɔ usines ye olu caman b'a la kan ka datugu awa mun de bɛ kan ka u waliya an ka laselikɛla min bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ko Hawa Bamba ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra kan an ka kumakanw lamɛn. Ka kɛ ni gɛlɛya damadamaw ye Sikaso bagan dumuni usine caman ka baara sunsuru la. O gɛlɛya fɔlɔ ye fɛn min bɛ kɛ ka bagan dumuni dilan o sɔrɔbaliya ye. Abu Woro Yakuba Traoré ale ye usine tigi Sikaso Mamasoni. An ka jɔliw fanbaw gulolen no matière première ko de la parce que matière première min bɛ sɛnɛ an fɛ yan n'an jigi d'an m'o kan o ye kɔɔri de. Donc kɔɔri min dun bɛ yen nɔ bi a tɛ usine bɛɛ labɔ bi parce que usine 115 de bɛ Mali yɛrɛ bɛɛ bi min lakodɔnlen no ɲinɛn campagne na. O usine 115 pour que olu ka tourner pendant 6 mois campagne kelen il faut 4 millions de tonnes millions 4 an bɛɛ dun b'a kalama Mali tɛ hali tonne million 1 sɔrɔ Mali bɛ 700 000 tonnes o kɔɔri mugujɛ n'i y'o kɔɔri kisɛ bɔ a la o tɛ tɛmɛ 300 000 tonnes kan o ni 4 millions y'a dɔn différence ba b'o ni ɲɔgɔn cɛ donc ni ko 300 et quelques mille tonnes ko k'o tilan anw ni ɲɔgɔn cɛ donc i b'a ye gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la donc matière première ko la. Fɛn mun bɛ kɛ ka bagan dumuni dilan o sɔrɔbaliya o bɔlen kɔfɛ a la gɛlɛya filanan o ye kurantigɛ banbali ye. Abu Woro Yakuba Traoré ale usine tigi. Kuran bɛ tigɛ an fɛ yan nɔ a bɛ heure 12 kuma dɔ n'o kɛla donc pour un producteur usine a ka d'ale a ka baara kɛ 24/24 mais ni a ka sɔrɔ heure sɔrɔlen ma tɛmɛ heure 8 heure 12 kan donc o bɛ kɛ gɛlɛya ye. Nin waliya ninnu kɛra sababu ye ka se ka bagan dumuni sɔrɔli gɛlɛya ani k'a da gɛlɛya Sikaso kɔnɔna la. Ali Gindo ale ye bagan dumuni feerela ye Sikaso Amdalaye. A ye bagan dumuni feereta dɔgɔya ka tila k'a da gɛlɛya. An ka sannikɛlaw dɔgɔyara. Nin waliya min filɛ a bɛna ni bɛnba de ye bagan dumuni usine tigiw yɔrɔ. Abu Woro Yakuba Traoré ale ye bagan usine tigi ye Sikaso Mamasoni. Usine kan ka baara kɛ san kɔnɔ kalo 12 ou bien i dɛsɛlen ka kɛ kalo 10 mais an tɛ se ka tɛmɛ kalo 2 kan. Million 4 kan ka dɔ yɔrɔ min na ni a fɔla ko 200 000 tonnes ou bien 300 000 tonnes ko ka dɔ o kɔrɔya dɔ bɛɛ ɲɛ b'a la a bɛ kɛ manga gagne min kɛ a bɛ vide ba de di. A kɛra gɛlɛyaba ye bagan feerelaw fana bolo sabula bi an bɛ yɔrɔ min na bagan feerela caman tɛ se la ka bagan dumuni san bilen ka du ka baganw ma ka sababu kɛ a da gɛlɛyali. Sanba Bari ale ye bagan feerela ye Sikaso Midini. Gɛlɛya bɛ anw ka turutoko la kosɛbɛ an tun bɛ turuto an tun b'a bɔrɔ sɔrɔ 1500 fɔlɔ la mais bibi na an bɛ yɔrɔ min na b'a dɔn k'a fɔ turuto a gɛlɛyala bɔrɔ bɛ taa 2000 kɔ la. Hakilina jiginna aw k'a dɔn k'a fɔ ko usine 115 o le bɛ Mali kɔnɔ min ka baara ɲɛsin bɛ bagan dumuni dilan ma. O 115 la usine 13 o de bɛ Sikaso. O 13 la usine min bɛ baara kɛ a ɲɛma o tɛ tɛmɛ 2 kan. Awa Bamba VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Sikaso. Ka tɛmɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye an b'an sɛnsɛma ka taa Nigerkaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min ye CEDEAO ka kiirisoba ye ale ye yamaruya kɛ bi juma na ka a jagoya Niger fangatigilamɔgɔw kan awa k'u ka u ka jamanatigi kɔrɔ n'o ye Mohamed Bazoum ye ne dankarila ka fanga la ayiwa kabini juillet kalo waati laban na awa ko ka a labila a ka kɛ a yɛrɛ ye awa kiiriso ye a yira u la fɛnɛ k'a fɔ ko n'u y'a labila
u ka a segi a ka minan kɔnɔna na kun be jɔyɔrɔ min tun b'a bolo ka kɔrɔ k'a ka segi o jɔyɔrɔ fɛnɛ kɔnɔna la ka fara o kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye lasilikɛla bɛn ladilanikɛlaw ye Niger jamana ani CEDEAO tɔnkulu ni ɲɔgɔn cɛla la awa k'olu tun talen bɛ ka taa taamala Nigerkaw fɛ yen nɔ yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnya daminɛ ni fanga tigilamɔgɔw ye a taabolow kan fɛn min ye Togo mɔgɔw ka kɔkanko ladilaniko olu ka kumalatɛmɛla awa o ɲɛma ye n'a tɔgɔ ko Robert Dussé ale tun be délégation o ɲɛma ka taa Nigerkaw fɛ yen nɔ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ni an seginne kana ka don an ka kunnafoni tako filanan kɔnɔna la awa an bɛ a fɔ ɲɛna k'a fɔ halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔrɔ an na nin waati in na an bɛ sɔrɔ Mali jamana kan fiɲɛ turukala 102 kan awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye halisa bɔlɔlɔsiraw fɛ an b'a fɔ ɲɛna fɛnɛ an bɛ fɛn min ye directement ye an b'o kan nin waati in na an ka pagew kan Facebook Instagram ani YouTube kan a bɛ se ka sɔgɔ an na o yɔrɔ fɛnɛ na an bɛ waati min na i ko bi a yirala k'a fɔ fɛn min ye tobiliko ye a bɛ kan ka bɔ bala an ka sungurudenninw fɛ sabula u caman tɛ sɔn tobili ma wa u tɛ sɔn u somɔgɔw fɛnɛ ka kuma ma yaasa u ka se ka tobili in dege ko tobili dun kɔrɔlen a bɛ fara fɛn min ye musow ka musoya minan de kan ka se i ka du kɔrɔ ka se i cɛ fɛnɛ kɔrɔ an ka lasilikɛla Ndiaye Sanu ka bɔ Bobo Julaso ale kumana a kan ayiwa an ka kumakanw lamɛn. Kabini lawali gwale farafina muso danbe ye nga sisan o tilala bidonw na bɛɛ ko tubabu tile. Tubabu ville bɛ san n'o tɛ ancien ville ale tɛmɛna bɛɛ b'a ye nin taara ni cɛ fila lo ayi ga kɛ hali ni salati sɔrɔ n ye pomme de terre ɲɔgɔn sɔrɔ donc o lo bɛ san. Asetu Traoré mi kumatɔ filɛ nin ye a bɛ ni sanji 18 ye an y'a sɔrɔ a ka so dara a n'a namuso o bɛ kɛ ka charbon ni siri mana sachet kɔnɔ n'o bɛna feere o min ye Kadijatu Dosama ye o ye dɔ fɔ an ye. Denmisɛnw ti sɔn mɔgɔkɔrɔba ka kuma ma ko bi dumuni dɔ tobira sisan den dɔ bɛ sigi k'o ye ancien dumuni ye ba ni filɛ nin ye dɔw t'a la ko filaburu bi don a la nasɔngɔ kɔni tɛ ban kɛ fɔlɔ dɔw yɛrɛ ka caman b'a 100 a fana bi diya fana b'a dun bi wari bɛɛ b'a lo bi k'a ma kɔgɔti bɔ n'a ye. Musow ka bi tobili dɔnbaliya n'anfɛn danya kɔni tɛ sa an filɛ nin ye ɲɛnɛta sugu fiyɛra fɛn bɛɛ bi sɔrɔ yan tomati jaba poivron layi aubergine o n'a ɲɔgɔnna badenw nga dumuni tɛ se ka don dara. A dɔw yɛrɛ fana bɛ yen ni makɔrɔnto bɛ ni pomme de terre yiran ta tɛ foyi de la. Solo t'u ye jɛgɛfeerela ye ale fɛ bi muso dɛsɛni gwara o kun ka ca telefɔni y'a dɔ ye sunguruya misɛnw y'o danbe tiɲɛ. O ka taa mɛ ta ka taa don TikTok kɛlu ra ministre don o ti base tobili kɛ nin kan quoi ka mɔgɔ ka wariw minɛ ka dumu ka vie de luxe kɛ kɔnɔ o salira mais o ɲinana no côté min kɔ tobili côté ni Isa Belem ka jatira wolobagaw le ye ju fɔlɔ ye pilifa ne bi muso se gala ni a can ye bɔ anw bangabagaw la o le kan ka den indiquer so kɔnɔ ka dege gala mais an bɛ taa kɛ o kɔli ye ne taara ekɔliso la ka na k'a sɛgɛla tɛ foyi kɛ tuguni a bɛ to sunɔgɔ la soit telefilɛ la k'i ban baaramisɛnninw ma bon n'a furula sisan tabla ga dɔ la tɛ se ka foyi kɛ sabu ne yɛrɛ ka caman yɛrɛ ye quoi dɔw fɔnɔ ka miiriya taara bidenw lo tolo ti don kuma na Salimata Ouedraogo bi taara san 60 ra an y'a kunbɛn dugu kɔnɔ denmisɛnw fana tɛ fɛ ka mɔgɔkɔrɔbaw écouter fana ko temps tɛ o tɛ se k'o yɛrɛ sɔrɔ ka se ka patienter ka mɔgɔkɔrɔbaw lamɛn denmisɛn minnu ye kalan kɛ n'a tigi ka ɲi école la ka ban o tɛ fɛ ka gwa ko ni gɛlɛya ma a ka taa ka papiyew ta et finalement a tigi bɛ taa kɔrɔbaya dɔw yɛrɛ tɛ se t'o fasara i bɛ sunkuru ɲɛnaman dɔ a tɛ se t'o fasara a tɛ fɛ ka sɛgɛn a ka ko bɛ concentré ni ba a ka école la kama sɔrɔ ni sunkuruden min tɛ se gwara anw fɛ Bobo i ka furusosigi bɛ gɛrɛya i bolo hali n'a y'a sɔrɔ i cɛ ka ɲi i n'a fɔ jinɛ woloso Adama Traoré ma gɔngɔrɔ sirajan fɛ k'o fɔ an ye cɛma ti dun bobarabaya ti dun forme ko tɛ foyi tɛ ma mun kɛ maquillage an sera ti maquillage o hali ni ka don bono kana k'i yɛrɛ bila minisi pour k'i b'a ɲagami o bila ne tɛ se gwara i bɛ ka gwa ɲɛɲini k'a lɔn et puis problème ba yɛrɛ min o tɛ fɛ ka baara kɛ so ka tobili kɛ cogo faamu donc pour que ni nana i cɛ fɛ i bɛ se ka la i bɛ cɛ ladon cogo min na o tuma gwa le ye furu ye wa
aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa sisan ni tobilikɛ ko nin bɔlen nin b'an tɛrɛtɛrɛma ka na se an ka bi Malikura musow ka kɛnɛ kan sabula bi ye juma ye musow ka kɛnɛ de bɛ sigi awa an ka kɛnɛ nin kan bi an ye baro kɛnɛ sigi de kɛ ni Asitan Ture ye Asitan Ture ale ye muso ye min bɛ ɲɛgɛn de kɛ a ka baara bɛnnen don ɲɛgɛn de ma nka a sigilen don yan nɔ maakɔrɔba don a sigilen don a ka sigiyɔrɔ bɛnnen don Philadelphie ma Ameriki jamana kan an ye ɲininkali tɛŋunen k'a la fɛn min ye Mali musow ani bɛn labɛnni taabolo awa baro bolilo kan an ka lamɛn. Awa komi n y'a fɔ cogoya min na kuma daminɛ na kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye bɛnko e hakilina ye mun ye o bɛɛ kan i ye ɲɛgɛnw k'a kan i ye tableau dilan kan hakilina jumɛn b'i la bɛnko in kan mun de bɛ se ka kɛ sisan yaasa Mali bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan bɛn bɛ se ka na cogoya min na. O diyara n ye merci n bɛ foli bila aw ye bon ne kɔni ka hakilina min ye vraiment malidenw kan ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ de ye malidenw ye gɛlɛya kun ni nafa t'a la kɛlɛ ni nafa t'a la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka kɛ kelen ye an ka lutter ka Mali de sankɔrɔta sani an ka kɛ kɛlɛ ye ɲani ɲɔgɔn cɛ donc kɛlɛ gɛlɛyaba bɛ musow de kan muso ni denmisɛnninw muso ta ye fan bɛɛ ye parce que an denw de bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la an denw de bɛ to a la donc denmisɛnninw de fɛnɛ bɛ to faratɔya la an bolo a ka gɛlɛn donc vraiment ne bɛ bɛɛ de wele an ka se ka bɛn ka kɛlɛ nin ka ban minnu ye marifa ta u ka marifa bila an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na pewu an ka Mali jɔ o ye ne ka hakilina ye quoi. Ayiwa yala e ye ɲɛgɛnkɛla ye i bɛ tableau de kɛ hakilina minnu b'i la i b'a a bila tableau kan yaasa ka se k'a ɲɛfɔ surtout que i yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ kɔfɛla ma yan nɔ y'a dɔn o bɛ i bolo lobiba de ye yala e bɛ kan ka e kɛlen bɛ ka hakilina bila sen kan i bɛ ka ɲɛgɛn kɛ nin taabolo in kan wa. Awɔ n bɛ ka ɲɛgɛn k'a kan hali ye ɲɛgɛn dɔ kɛ yɛrɛ o ye Mali hymne national ye donc an ka kɛ uni de ye pour Mali ta kan n y'o ɲɛgɛn kɛ ka ban donc n bɛ ka dɔ wɛrɛ fɛnɛ préparer la kɛlɛ in kan kɛlɛ ka ban cogoya min na an ka kɛ kelen ye n bɛ k'o labɛn na an ka kɛ uni ye ka nin ban et puis o don n'Ala sɔnna a ma n dalen b'a la k'o don bɛ na Ala k'o k'an ye n kɔni hakili b'o kan k'o kɛ. Ayiwa e bɛ se ka mun de fɔ sisan bɛn yɛrɛ ladilanni kan mun de ka kan ka kɛ concrètement rapidement. Min kan ka kɛ pour que ka bɛn nin natiya ne yɛrɛ bolo c'est très simple marifatigiw ka minnu bɛ marifa ta la u k'a da an bɛɛ maliyɛn ye u ka na an ka bɛn an ka jɛ ka Mali jɔ donc k'a yira faamaw la an b'u kɔ an bɛɛ ka bɛn u fana ka sɔn an ka bɛn o de ka di ne ye ne bolo n'o kɛra olu mana da sisan kɛlɛ bɛ da donc ne yɛrɛ bolo ni kɛlɛ ni terrorisme ni bɛɛ bɛ ban donc u ka na dɔrɔn u kana fara Mali u ka kɛ République du Mali ye an bɛɛ ka kɛ kelen ye o dɔrɔn de don n'o kɛra sisan n'o ye kɛlɛ da dɔrɔn kɛlɛ bɛ ban. Awa komi i sigilen bɛ kɔfɛ yan nɔ an y'a fɔ cogoya min na wagati jumɛn i bɛna exposition kɛ sisan ka kuma nin kan k'a yira diɲɛ mɔgɔw la k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ mɛ bɛɛ kan ka wuli ka Malidenw dɛmɛ yala o bolodalen b'i bolo wa. O yɔrɔnin dɔɔni bɛ n bolo muso ka parti belebeleba b'a la parce que muso de bɛ éducation kɛ ni muso de bɛ se k'u cɛw fana dɛmɛ ka segin kɔ ka kɛlɛ ban parce que ni muso sɔnna muso b'a yira cɛ la ne aw bɛ ɲɔgɔn den fɛ u tɛ taa ɲɔgɔn faga n'i y'a yira nin na kana taa dɔ in den faga an bɛɛ kelen ye o bɛ muso éducation belebeleba bɛ muso de bolo sisan muso ka u cɛw sensibiliser ka denw fana éduquer ka taa dans le sens ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u kana nata foyi la ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u kana ɲɔgɔn faga donc kɛlɛ bɛ ban fɛn bɛɛ fana bɛ départ ye muso ye muso ɲɛ kan. Ok, kumakan laban jumɛn bɛ e bolo sa k'a lase faamaw ma rapidement. Ne ka kumakan laban ye min ye faamaw u ka comme u bɛ population lamɛnna ka ban u k'u jija hali bi ka taa o sira fɛ awa min ye côté faamaw ta dɔw ninnu ka sɔn an bɛ laban ka yafa de ɲɔgɔn ma u ka na dɔrɔn an ka yafa ɲɔgɔn ma ko ka ban
ne be mɔgɔw wele famaw wele o la n'u nana olu fana ka kɛ yafabaga ye an ka nin ko ban. Ok, an ka foli b'i ye nin bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na an ka bi kɛnɛ nin na kɛnɛ nin kɔnɔna la an ye Assistant Touré de bisimila ale ye ɲɛgɛnkɛla ye a sigilen bɛ Philadelphie yan nɔ Mali a bɛ jate diaspora musolamɔgɔ fɛ muso kunba don awa a k'an bɛn waati wɛrɛ. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. Senatolanta bunagun kan kafu farafinagun senatolanta ɲamayaso ka clubu ka ɲɔgɔn dan Coupe de la Confédération min bɛ ɲina saison 2023-2024 ko fɔ phase de poule kodo atlena na hukumu kono Stade Malien de Bamako bɛ Afrique du Sud Sheku Kunu United FC bisimila a ɲɔgɔndan bɛ tan araba nata décembre kalo in tile 20 san 2023 in na ni nɛgɛ 16 dana gosira a bɛ daminɛ Stade du 26 mars la Bamako. Coupe de la Confédération phase de poule ɲɔgɔndan ko segini ɲɔgɔndan don bari Sheku Kunu United FC ni Stade Malien de Bamako ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ban o ɲɔgɔndan tana décembre kalo in tile 10 tɛmɛnen Afrique du Sud kaw fɛ yen tɔn ninnu fila dɛsɛra ɲɔgɔn na o sen fɛ kanankolo fan fila bɛ fɛ tile sabanan ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ phase de poule in kɔnɔna na jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Maroc Renaissance Sportive Berkane bolo jɔyɔrɔ filanan bɛ Stade Malien de Bamako bolo jɔyɔrɔ sabanan bɛ Afrique du Sud Sheku Kunu United FC bolo jɔyɔrɔ naaninan ana laban bɛ Congo Diable Noirs bolo o kɔrɔ b'a yira ko araba nata ɲɔgɔndan tɛna nɔgɔya degeli Seku Sek Bako n'a ka cɛdenw bolo n'i b'a dɔn ko Sheku Kunu United FC ni Stade Malien de Bamako tɔn ninnu fila bɛɛ mako bɛ sebaya la a don hali n'a y'a sɔrɔ Stade Malien de Bamako tun ka kan ka sebaya ta Sheku Kunu United FC ɲɛkɔrɔ Afrique du Sud kaw fɛ ɲɔgɔndan tagali la Mali la yan min ye a ɲɔgɔndan biyew sɔngɔ ye olu dɔnna Senatolanta Fédération ɲɛmayaso y'a sɔngɔw fɔ billet VIP n'o ye maabaw sigiyɔrɔ ye sefa wari 1000 mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen chaise gradin sefa wari 200 mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don. Lorsqu'on a ouvert les yeux, surpris, eux ils avaient les terres et nous la Bible, disait Jomo Kenyatta. Ben on the track. Silameluko, Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko, Masaba Matika duonye. Mori basimo, Mangala Alabasagula. Nikoko kera, Kaleno do. Ayiwa ni bɛna kunci an ka bi dɔgɔkun yɛrɛ mumɛw malikura jɛmukanw kuncɛ ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma kokura aw ni ce aw ka kulomajɔ la k'an ka radio partenaires fo Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la awa halisa ka Mali fasodenw ka u ladɔnniya ani Sahel jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka bɛn u ka taabolo ye n'olu ye taabolo ɲumanw ye ka lakana yaasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min na an ka yɔrɔ ninnu kɔnɔna na ayiwa jɛmukan nin a labɛnna Cheikh Thierno fɛ laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ fɛ aw k'aw sɔgɔlen to an ka kunnafoni siraw la télévision ani an ka radio siraw fɛ nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye bi jumadonya in na ayiwa malikura kɛnɛ kan ala ka juma kayira di an bɛɛ lajɛlen ma an ka foli bɛ aw ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Pour bénéficier du bain de Dieu, pas fainéant, Allah, commandant de vous peut compter sur la main de Dieu. Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko, Masaba Matika duone.